El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konana tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islam dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yirula ka fo islamé do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onamanta farautaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma msega sege ama tugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Agence Dunia Travel Service ako abibu ne masegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw mun yedana ya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala ka segi herala dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jie jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busane de singa di agence Dunia Travel Service jenwankele mimbe auka hiji ni auka humura keka nya ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo ale tile 30 bi ye san 2024 an ka wulada in na kibaruya bɛna tali kɛ pan belebeleba minnu na o ye an ka karamɔgɔkɛ min minɛna n'o ye Cɔrɔnɔ Amadu Adi Tali ye Bamanciwale jɛkulu min bɛ yen n'o a bɛ fɔ ma ko JINIM olu ye kibaruya dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko olu ka maa dɔ y'a minɛ min sɔrɔlo kɔnɔna na an na o da aw tulo kan Bamanciwale kɛbaa maa 20 ni kɔ wolomasiri tabaw ye olu de kɔni fa nin waati laban ninnu na wulada in na kibaruya a faama bɛ taa n'an ye cybercriminalité kɔnɔna na ka sababuya kɛ baara caman kɛra ye bi tile kɔnɔ an bɛ se k'a jira sa k'a fɔ Isa Kawujim ale kɔni ye a taa n'a bila dɔn bi an ka alimamiba 2 fana n'o ye Mayi Watara ye ka taa se an yɛrɛ terikɛ Abulayi Koyita ma olu fana kun wele no cybercriminalité la u lamɛnna u bilara ka t'u ka so n'Ala sɔnna a ma min bɔr'o la an na o fana da o tulo kan sariya yɛrɛ sigicogo n'a tigɛcogo an ka jamana kɔnɔ n'o ye loi organisation judiciaire ye o sariya kura o fana sigira sen ka jamanakuntigi ale y'i bolo nɔ bila o la cɛfɔ ni kan bɛ batakiba min kan ka dilan o tɔgɔ la n'o ye charte pour la paix ye ale fana maaw taara minnu kan ka se k'o fasirili baara kɛ maa 36 olu bugunnatigɛ sɛbɛnw bɔra Senegalikaw fɛ yen san wɛrɛ musakaw olu kɔni kow latigɛra u ka wasabulon fɛ nka kuma ma k'a kan sabula gouvernement ale kɔni ye yamaruya ta k'a fɔ ko fɛn o fɛn mana bɔ a kɔnɔ ale b'i jɔ n'o bɛɛ ye Tchadikaw fɛ yen nagakɔrɔ kalataw daminɛna nka kunun min ye fanga waradabaw ye olu sema ye a ko la États-Unis bɛ taasi bila la hali bi min ye Jimmy Carter ale ka fatuli hukumu kɔnɔna na maa 180 o de kɔni tun bɛ pankuru dɔ kɔnɔ n'o bɔra Korolisirikaw fɛ yen ni maa 2 bɔra a la tɔ bɛɛ lajɛlen tora waleya in senfɛ n'o ye avion bin ye Egypte requin dɔ ale ye maa dɔ du ka kelen k'o jogi min ye silamɛ diinɛw ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa ka se ka Bamanciwale ni wale kɛbaaw ka olu ka kɛlɛli baara boloda ni Arabi Saoudite kɛlen don k'o kɔkɔrɔma don o baara kun fɔlɔw olu kɛra Mauritanienkaw fɛ yen min sɔrɔla nin bɛɛ lajɛlen na sa sɔɔni sisan an bɛna a walawala kiba fana k'a da mɔgɔw tulo kan k'a fɔ wolomasiri tabaa dɔ ale ye mugu kɛ ka an balimakɛ dɔ fana bɔnɛ a nin na Bamakɔ y'an yɛrɛ Sogonikɔ autogare la min ye maa kofɔlen ye a tɔgɔ ye ko Yusuf Seba somɔgɔw u nana yan n'Ala sɔnna a ma sini an b'o u fana ka kuma di u ma min ye maa kofɔlen ye kiiri tigilamaw ko bɛ olu ka bolo kan fure kɔni a suma don fɔlɔ fo kiiri tigilamaw ka tila u ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen la nka n'Ala sɔnna sini min ye maa min fatura ni jagokɛla don Sogonikɔ autogare masurunan na a ko kɛra cogo min a somɔgɔw olu na kɛ sini ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye nin y'an don k'a ye wulada in na sɔɔni sisan an b'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a bɛ se k'a faamu cogo min. Mali wolomasiri tabaw ye ɲɛda kura wɛrɛ ta tuguni wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na dugu fan bɛɛ lajɛlen u bɛ ka larawulili kɛ ka kɛ ni sanyɛlɛma fɛti in fana ye ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don sen kan n'Ala sɔnna a ma o baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ k'a daminɛ su in na la sa fo ka taa se tubabukalo kura tile 5 ma wulikajɔ belebelew bɛna kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min na Bamanciwale ni Nijugawale fana kɔlɛli olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min sirabaw ka fana kasaraw bɛ se ka dɔgɔya cogo min ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka kɛ ni wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaaw ka laɲiniw ye baara minnu bɛ yen sa kabini kumajan u y'a jira sa k'a fɔ u kɔni ye ci bila bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ ni jɔyɔrɔ bɔ o la wolomasiri tabaw ka gun kan finitigilakaw ka gun kan polisiw gardiw gendarmew sapeurs pompiers bɛɛ lajɛlen
ko min ye wulikajɔ ye sa k'a daminɛ su in na la sa fo ka taa se nin kalo in tile 5 ma kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ lakɔlɔsili k'ale bonya maaw fana ko k'a ɲini u fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la Masinakaw fɛ ka kɛ ni ko n'a cogoya ye kabini décembre kalo tile 25 Masina ale préfet kɔni ye couvre-feu sigi sen kan o bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 la Masina fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ lakɔlɔsili bɛ se ka kɛ cogo min na an y'a fɔ a ɲɛna kunnafoni ɲɛbilaw la min ye Tijaniya maaw ka maa falen n'o ye Cɔrɔnɔ Amadu Adi Tali ye ale minɛna alamisa tɛmɛnen Bamanciwale kɛbaw fɛ sɔgɔmada in na bɔlɔlɔ siraw fɛ an y'a ye k'a fɔ min ye Bamanciwale ka maaw minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don zini ma olu ye kumakan dɔ bila bɔlɔlɔ sira fɛ kumakan in kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye wari kɛ ko Elhaj Amadu Adi Tali ni ale minɛna nin kalo in tile 20 diinɛ kuntigi ba de don a bɛ ka bɔ Jabijalakaw fɛ yen min ye kuma in kɔnɔna na u bɛ ɲɛfɔli kɛ a kan waleya kɛra cogo min na ani olu yɛrɛ ka hakilinaw ye min ye a la nin waati in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min kɔni n'a minɛnen filɛ nin maanin tɛ maa belebele don kuma tɛ nin waati in na n'i ye ɲɔrɔ yɛrɛ ta keba mori du belebeleba 3 de bɛ ɲɔrɔ Kabajakitelakaw olu bɛ yen min ye Serifulakaw n'o ye Ayidaralakaw ye olu bɛ yen Talilakaw olu fana bɛ yen n'i ye ɲɔrɔ yɛrɛ ta cogo o cogo ni mori duba 3 in olu de kɔni bɛ yen kosɛbɛ nka nin waati in na u bɛɛ lajɛlen miirina kɛlen don kelen ye u bɛɛ lajɛlen ka taabolo kɛlen don kelen ye u bɛɛ lajɛlen ŋaniya kɛlen don kelen ye u bɛɛ lajɛlen bɛ ka bato kɛ yaasa an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na mɛ min ye zini maaw ye u ka kibaruya kɔnɔna na u kɔni ye kibaruya in ci sa k'a kɛ fana kangarimada kan ye ka ɲɛsin Mali fana ɲɛmaaw fana ma koyi i b'a dɔn n'olu kɔni bɛ u ka sɛbɛnw kɛ keba u bɛ fɛn caman k'a kɔnɔna na nka an bɛ yɔrɔ min nɔfɛ nin waati in na o ye k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba a bɛ olu de kɔni bolo wulikajɔ ni baara min bɛ se ka kɛ sa o na sigi sen kan yaasa maa kofɔlen a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ ka kɛ ni a ka minɛli o ko hukumu kɔnɔna ye sariya min bɛ yen n'o kan ka sigi ka bɛn ni kelenya sinsin maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa k'ale sɛbɛn fasiri jamanakuntigi ale ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ta sa maa 36 k'olu sugandi yaasa olu bɛ se ka sariya in sigili baaraw daminɛ cogo min na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛra ka ban jɛkulu bolo o jɛkulu kelen o ɲɛma n'o ye premier ministre kɔrɔ Usumani Yusufu Mayiga ye ale de fana taara ka bila ni maa 36 ɲɛma maa 36 min ni ale yɛrɛ ka jɛkulu kɔrɔ mɔgɔ caman bɛ a kɔnɔna na kiiri ko ta nasira la kɛba sariya min bɛ yen n'o o bɛ kiiri yɛrɛ dantigɛli bɛɛ lajɛlen kan ka jamana kɔnɔ n'o ye loi organisation judiciaire ye jamanakuntigi ale a promulgué k'a bolonɔ bila la k'a fɔ ko a bɛ kɛ sariya kisɛ ye an ka jamana kɔnɔ ale kɔnɔna na sa i bɛ se k'a ye k'a fɔ ko keba min ye code pénal kura ye code procédure pénale olu bɛɛ lajɛlen bɛ ale hukumu kɔnɔna la wulikajɔ minnu kɛra nin waati laban in na kiiritigɛlaw fɛ u yɛrɛ ka dasumusumuniw kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mun bɛ se ka yɛlɛma mun tɛ se ka yɛlɛma jamanadenw ka kuntilennaw ye mun ye baaraba jumɛn bɛ bi diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmacogo siraw fɛ sa sariyaw ye jumɛnw ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fasiri ninnu kɔnɔna kɛba a sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra jamanakuntigi n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi Goyita ale y'i tɛgɛ nɔ bila a la décembre kalo tɛmɛnen tile 13 k'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ fara an ka sariya kisɛw kan min ye kiiri taabolo n'a nabolo kiiri kɛcogo bɛɛ lajɛlen an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ tali k'a la kɛba sɔgɔmada in na cybercriminalité la fɛn caman tun bɛ yen an bɛ se k'a fɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu yɛrɛ minɛna ko sabula nin waati in na olu bɛ jafeere de kɛ jafeere min n'u b'a ta ka ɲɛsin maaw ma k'a sɔrɔ u ni dɔw ma bɛn a la u ni dɔw bɛnnen don a la u kɔni welela ka na bɔgɔ jeninen ka bi cybercriminalité yɛrɛ soba kɔnɔna na ɲininkali busamisɛnw olu ganganna u bɛɛ lajɛlen na maa minnu nɔ minɛnen don minnu bɛ bi ni jalakili talen don ka ɲɛsin olu ma u bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔfɛ kɛba u ko olu ma sa k'olu ka taa janvier kamamu olu fana tun bɛ yen Mayi Watara a n'an yɛrɛ terikɛ Abulayi Koyita olu welelen kun n'o procureur fɛ n'o ye Adama ye Dagabana Adama a kɔni ni olu kɔni ta kɛra o ma kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ olu kɔni donna sutura la ka se ka taa u ɲininka u dalakaw na n'i ye jateminɛkɛ ko in bɛ tali ka bi sɔgɔmada in na baaraw la kɛba jama kun ka ca yɛrɛ dossier caman de tun bɛ yen nka nin y'ala kumabaw de fɔlen mɔgɔw ɲɛna tan dossier caman de tun bɛ yen
e kun gɛmɛ k'i kun bunbu cogo min k'e kana ɲɛda kana ye o ti bɛn dɛ n'i taara kɔni nin kiritigɛyɔrɔ sugu la i b'a ci ka ye maaw k'i ye de n'an bɔra yen an bɛ taa Sibi min ye CAS ye ale sugandira denmisɛnninjɛkulu fɛ denmisɛnninjɛkulu minnu bɛ yen sa n'o olu ye Alu Jim ka Alu Geyi ka maaw ye cɛw ni muso n'o o ye sifinnakaw ye wulikajɔ k'o sandarama ka ɲɛsin Sibikaw ka 60 u bɛ don kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna yɔrɔ in kɛra masiri ye a kɛra bi sanu beregeni ye maaw bɛ taa ka taa kalan kɛ ka t'u ɲɛda u ka baarakɛcogo kan bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na sa min ye RENAGEM ye n'o ɲɛmaaba yɛrɛ ye Alu Geyi ye olu taara tile kelen baara kɛ Keba e tun b'a ko kɛnɛ ka sibiri don an filɛ kɛnɛ mun kan n'o ye RENAGEM ka kɛnɛ ye hakili la san o san kɛnɛ in sigili bi y'a tile 3 ye a y'a laɲini k'aw bɛna aw ka kɛnɛ in kuncɛli kɛ Sibi yan n'a bɛ fɔ ma tubabukan na ko clôture vraiment o bɛnni Sibi ma o diyara Sibi ye donc Sibi dugu 21 dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n ka conseil communal tɔgɔ la ani yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ nabaga ani sigibaga bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan k'an nisɔndiyalen don an wasalen don parce que n'i ye Sibi tariku lajɛ koba caman kɛra Sibi ka tɛmɛ donc ni honorable ye yan sugandi k'a bɛna a ka clôture kɛ yan o bɛnna an ma a diyara an ye a ma fili fiyewu. Bi ye musow ka don a don man ca mais n'a kɛra don min na a bɛ kɛ wasa kɔnɔna la donc an bɛ foli kɛ hali bi k'Ala fo k'a barika da Ala ka bi don ɲɔgɔnna caya. Min ye k'u degi baara la baara sugu jumɛn sɛnɛ min ye k'u degi baara la baara sugu jumɛn nakɔ baara fana ka se ka sɔrɔ siraw dayɛlɛ alhamdulilayi CAS sigikun y'o de bogotiginiw Mali bogotiginiw femme leaderw ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛna forum kuncɛ anw fɛ yan nɔ vraiment o ye ko belebele de ye anw bolo a diyara anw ye a bɛnna anw ma parce que a b'a to bogotigini minnu b'anw fɛ yan u tɔɲɔgɔn dɔw n'u ye ɲɔgɔn ye u ka falen ninnu kɔnɔna na a bɛ dusu d'u la a bɛ miirina ɲuman d'u kɔnɔ min na u b'u cɛsiri u ka baara fɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛn min kɛ n'u y'u cɛsiri a fɛ a bɛ nɔ bɔ nɔ min a nafa bɛ jamana ye a nafa bɛ u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen donc vraiment forum nin ka na anw fɛ yan Sibi ka na bɛn ni kelenya kuma fɔ pour que jamana basigi jamana kelenya jamana ɲɛtaga vraiment o ye care an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn. Wa yan nɔ kɛlɛ i b'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ bɔli le ka d'u ye a ka d'u ye ka bɔ kɛnɛma ka yala tɛ yan nɔ yala tɛ yan dɛ naaninan ye min ye kalan de bɛ yan wa kodɔn de bɛ yan n'i b'a fɛ ka kodɔn ka baara ɲɛɲini k'a dɔn i b'a fɔ bolo baara bɛ don a la k'a bɛɛ fɔ an bɛ si yan wa mais n bɛ min fɔ an ye a ye nana o don ye u bɛ se ka mara yan u bɛ se ka kalan kɛ yan u bɛ se ka kodɔn parce que an nana kodɔn de kama yan wa an bɛ kodɔn de ɲɛɲini yan ka taa n'a ye an b'a yira an musoɲɔgɔn tɔw la minnu tɛ baara la an b'a yir'u la ka courage d'u la u ka na CAS kɔnɔna la u b'a dɔn wa. n bɛ min fɔ daminɛ na muso de bɛ fɛn bɛɛ laban na donc ni musow n'a y'an bolo di ɲɔgɔn ma an y'an jija quel que soit son statut jamana bɛ taa ɲɛ jamana bɛ bɔ nɔgɔ la parce que jamana taa ɲɛ n'a bɔ ɲɔgɔn la a b'an musow de bolo donc an k'an cɛsiri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na donc n bɛ foli ni barikada kɛ an bɛ campus min kɔnɔ yan u ka baara ɲuman n'u ka muso denmisɛnninw na donni n'u ka kɛko ɲuman an bɛ Ala de deli Ala ka san caman jira an na. Ayiwa Alu Geyi a n'a ka RENAGEM maaw an b'u fo madame la présidente an b'a yɛrɛ fo n'o ye Kadi ye ale bɛ jaralakaw ka sigi waati kɔnɔna na nin waati in na Moritanikaw fɛ jɛkulu min sigilen don sen kan cɛncɛn fo ka jamanaw olu bɛ se cogo min na ka nin juguya ni bamanan wale kɛbaaw k'olu kɛlɛli baaraw boloda jamanadenw ka baaraw hukumu kɔnɔna na sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen n'o fɛ n'o kɛlen don silamɛw ale ni sɔrɔdasiw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin juguya ni bamanan wale kɛlɛ olu ye kalansen sigi sen kan
ani ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka ko baara kɛ kiiri ko baara kɛ